Burkina Faso n ko jatigɛwalew kasara ka bon fasodenw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ mobilibaw boli dugu ani ɲɔgɔn cɛ. Olu cɛma, Ben Watara, n'ale ye mobiliba boli ye min bɛ bonlɔminɛnw ta ka taa n'a ye dugu wɛrɛ la, ale bɛ olu cɛma. Nka ale ka baara jɔra lon dɔ, lon min na jɛnkulu maramafɛntigiw ye ale nɔ minɛ. Ale ye tile 15 de kɛ nin maa jugu ninnu bolo. Nin sifinlaka nin b'a ka tɔrɔmɔ tɔrɔmɔ ɲɛfɔ an ye nin maa jugu ninnu bolo. An bɛ taara dugu dɔw la. O dugu ni an bɔra dugu min na nin, a bɛ taa kilomɛtiri 50 ɲɔgɔn na. Bon, an taara se dugu dɔw ma. Sani an ka lɔn, an ye mɔgɔ dɔw ye u waga kɔnɔ, kungokolonba kɔnɔ. Ne yɛrɛ, an yɛrɛ y'an bolo kɔrɔta k'o fo, o y'an fo. Maintenant, yan dɔɔni, an taara nin sisan, dɔ bɔra an kinibolo fɛ, dɔ bɔra an numanbolo fɛ. O nana sisan ka taa saraba ni baranbiri, ka taa saraba ni baare. An ma se ka tɛmɛ tuguni, an lɔra. Marifa b'o bolo, o lɔra ma dɔn, o ye marifa ni charge. An fana y'an bolo kɔrɔta, an bɔra, an mɔgɔ fila, an bɔra sisan. O y'a ɲininka k'an bɛ taa min? An k'an bɛ taa village dɔ la, an bɛ taa mananw jigiyɔrɔ la. O ko mun kama an bɛ saraba nin ta? K'olu ma fɔ ko mɔgɔw kana nin saraba nin ta yɔrɔ la. An kɔni ko an t'o kalama. Ahan, k'an ka filɛli ka an ɲɛfɛ, k'o ye min don yɔrɔ la, k'an tun bɛna taa yɛlɛ ale kan, an bɛɛ bɛ sa yɔrɔ la, an kuma yɛrɛ tɛ fɔ yɛrɛ fiyewu. O komi an échappera yan yɔrɔ la, ko bon, maintenant an bɛna an kɔ sɛgɔ, olu bɛna taa n'an ye. An yɛrɛ ka fini, an y'a fara, o y'a an y'a siri n'a ye. Haya, o donna n'an ye kungokolonba nin kɔnɔ sisan. Haya, an bɛ taara. Nka alu sera ka kunnaja jumɛn le sɔrɔ fo ka na se alu labilani ma? Bon, an bila lon, o ka patron ne nana, patron ne nana sisan ko ka taa ne foni ka na ni ne ye. O taara ne bɔ zɔrɔgɔ la. A ko cɛ, a ko vraiment, ko n ka yafa ale ma, ko parce que ko cira dɔw le tun donna ale sen kɔrɔ. Ahan, k'olu tun taara cira kɛlɛ, ko n'o tɛ olu ti mɔgɔ mana ka se tile 2, olu bɛna an bila bi. A ko n selila wa? N ko ayi, n ko ma seli. A ko n ka seli. Ne ye salamu bila ka ban nin, a ko o ka ne ɲɛ siri. A ko n ka n bolo di, n ye n bolo d'a ma. A ye bolo nin filɛ yan dɔɔnin, a ye n bolo bila. N'i taara ka na, walayi, ele ye ala, ele kɔni, vraiment, ele ye alamɔgɔ le. Olu bɛ kɛlɛ kɛ o position na. Ben n'a ka paranticɛ ye kunnadiya min sɔrɔ, maa caman m'o kunnadiyaw sɔrɔ, sabula dɔw nɔ minɛna o kɔfɛ, o su le taara ye. Nin tun ye Kadaya Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.